Haw bisimila Maliba TV 1 jabarani kan ni aw ka kunnafoni sentelima waati sele Palestine ka yɛrɛma hɔrɔnya seli san 37 la layɛnɛmayara sibiri don novembre kalo tile 15 san 2025 Memorial Modibo Keita la Mali y'a ka kɔkɔrɔma dɔ jira ko kura Palestine jamana ye jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop y'a sinsin Mali ni Palestine jɛkafɔ tariku kan n'a ye Palestine jamanadenw tanu u ka cɛsiri la tɔɔrɔ ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaza ani ka laban ka segin Mali ka cɛsiri n'a ka dɛmɛ kan ka ɲɛsin Palestine jamana ɲɛmɔgɔw ma k'olu minnu bɛna hɛrɛ ni lafiya sɔrɔ Israël kɛrɛfɛ don nataw la. Kunu kari novembre kalo tile 16 san 2025 Kayi mara jagoko ni ɲɔgɔnda ɲɛmɔgɔyaso DRCC ye tajita mobili dɔw minɛ ka sabu kɛ ŋanamu ye tajiko sira fɛ olu minnu tun dabɔlen no ka taa taji feeresow la hakilina jiginna mobili 2 de minɛla n'o tun bɛna taa di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u wajibiyara ka taa feere station kofɔlen ninnu ma brigade cɛdenw ye min wajibiya u kan ni ka tɛmɛ ni o ma kofɔlen ninnu ka minɛli ye faamaw b'o namara ko jalaki maro kɔnɔna na. Ni hambore no hamta kokan kibariya kunnafoniw na hama daminɛ Niger jamanakuntigi General Abdurahman Chani ye jamana wɛrɛw ka fanga jalaki kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi k'u b'a fɛ ka basigibaliya nati u ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ni Niger tunganake dɔw ka sira ye k'u bɛ ka hakilina jugu don olu kunna CNCP ka kunnafonilase dɔ sababu fɛ a ye binganu jalaki min bɛ ɲɛsin jamana ka fɛn sɔrɔ siraw ma ani ka a sinsin faamaw ka cɛsiri ka ko kura walasa ka jamana ka danbe ni jamana kɔnɔdenw ka lakana lafasa. Ama kunche Kongo RDC Kongo jamana kɔrɔn fɛ mɔgɔ 30 kɔ de bɔnɛna u ni na sibiri don novembre kalo tile 15 san 2025 damafiri dɔ senfɛ kalando ni kilomɛtiri 40 ɲɔgɔn bɛ ani Kolwezi cɛ Lualamba marala ni ɲininiw bɛ sen na yaasa ka boloda kɛ o maa tɔ ninnu kan. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.